Kalanden dɔ y'a maga ka taa dɛsɛ, a ma se ka deli ka muso kun yɛlɛma ka di cɛ ma, ou bien a ma deli ka se ka cɛ kunkolo yɛlɛma k'a di muso ma. A k'a kanu bi tɔw an wa kar an. Kalanden dɔ dɛsɛra k'o kɛ f'a nana jigin kalanden dɔw kun na ko o tɛ se ka kɛ. Ko o tɛ se ka kɛ. Ko ala tɔgɔ tɛ yen min bɛ muso karaba ka di cɛ ma, ou bien ko ala tɔgɔ tɛ yen min bɛ cɛ karaba ka di muso ma. Nkalon wuya, i t'a dɔn. Wuli ka bɔ n kɔrɔ. Wallahi a bɛ yen. Fo ka fa bilen don a tigi la, a tigi tɛ sigi, a tɛ sigi, a tɛ se ka sunɔgɔ, a tɛ se ka dumuni kɛ, a nisɔn ka go, hali a tɛ se ka ji min. Tellement n'a ma kɛ i fɛ, a dusu tɛ suma. Hali n'a bɔra i ka so de, a bolibagatɔ bɛ na i kama. I y'a faamuya? A bannira ka bɔ, i b'a fɛ k'a tigi sama ka na o. A tigi yɛrɛ de b'i ka du kɔnɔ, a t'i fɛ, e yɛrɛ kɔni sera k'a furu ka ban, mais a t'i fɛ nin baara. Vocal suivant. Karamɔgɔcɛ, i bɛ muso dɔ furu dɛ, ka n'a bila i ka du kɔnɔ, mais muso nin t'i fɛ dɛ, a ni yɛrɛ t'i min fɛ. Sutanu minnu kɔrɔ kɔrɔ nɔ, anw kɔni kɔni nɔ komi gongo kolon. A t'i fɛ, muso ni yɛrɛ t'i min fɛ de. Ale bɛ fɛ ka bɔ de o, a t'i fɛ. Nin baara banna, a bɛ sigi, a tɛ taa yɔrɔ si. Walima kelen, a banna, a bɔra, a taara, nin baara a bolibagatɔ bɛ na, hali a bɛ na hali samara t'a sen na. Walima i y'a ye, i ye muso dɔ ye, i b'a fɛ k'a karaba, a ka kɛ i fɛ, i b'a furu. Nin baara, taw an wa kar an. Taw an wa kar an. A bɛ sɔn yɛrɛ, ko to a ma, a yɛrɛ de bɛna tagama, tagama to a yɛrɛ ma sa, e k'i sigi ka to k'a lajɛ. A yɛrɛ bɛ, muso nin yɛrɛ de bɛna wuli ka taa n balimacɛ fɛ yan, a yɛrɛ bɛ yaala k'i ko fɔ a mɔgɔw ye. Cɛ dɔ bɔra ne na dɛ, a tɔgɔ ko Kalimasina, a bɛ nin baara nin de kɛra, karamɔgɔden nɔ. A, n ba, a k'a bɛ fɛ ka n furu. A, mais muso yɛrɛ de bɛna yaala a ka mɔgɔw dara k'o kuma fɔ. Parce que n'ale yɛrɛ t'i gɛrɛ fɛ, a ɲɛ t'i la nin, a dusu suman tɛ, a dusu bɛɛ bɛ tiɲɛ, dumuni lɔgɔ t'a minɛ, jimi lɔgɔ t'a minɛ. N b'a f'i ɲɛna, a tɛ se ka sunɔgɔ. N'a lara k'a bɛ sunɔgɔ, i ko de bɛ n'a kun na. N'a sigira k'a bɛ ko o ko kɛ, i ko de bɛ n'a kun na. N'a ye ji ta k'a bɛ min, n'a m'i ye, a dusu man di, kuma tɛ. Donc e ka ko de bɛ to a kun na, ka hari de b'o kɛ. A faamuyana? A ye lako ninnu na, ne fa b'o de fɔ ne ɲɛna ko n denkɛ, n ko a ma n ko han papa, ko ne b'a dɔn fɛn min ka di ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. N ko ee, n ko ye buru ni sɛ ye. E ko dumuni tɛ sa. Ɛ, n ko papa, n ko mun ka di ka sɛ bɔ? Ko diɲɛ kɔnɔ bɛɛ fɛn min ka di ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan, k'o ye limaniya kelen de ye. Ɛ, o don kama ne tɛ limaniya yɛrɛ dɔn. N ko mun de ye limaniya ye? Ko ee, ko bi tɛ, ko n nana dɔn. Maa si ma limaniya f'i i sera ka i bɛ fɛn fɛn miiri, i bɛ se k'a bɛɛ kɛ n'i limaniyana. Mais n'i ma limaniya ka ban foyi tɔɔrɔ, i tɛ se ka foyi ɲɛ. I m'a ye hali n'i wulila k'i bɛ ala dari dɔ kɛ, n'i y'a bila i kunna, cɛ, ne ye ala tɔgɔ caman baara, ne mako ma dilan nin ko nin na, est ce que n'i yɛrɛ bɛ se ka, kana kɛ tugun, kana i yɛrɛ sɛgɛn tuguni, walahi a tɛ dilan. Hali i dontɔ i ka foro kɔnɔ k'i bɛ taa sɛnɛ kɛ, n'i y'a miiri, salon ne ye sɛnɛ kɛ, ne ye sɛnɛba min kɛ, ne ye n yɛrɛ di baara bɛɛ ma, mais siman nana kari, ne ma foyi sɔrɔ, salon na sini fana o kelen, ɲinan ta bɛ kɛ cogo jumɛn? Est ce que ɲinan ta tɛna kɛ komi salon wa? Kana sɛnɛ kɛ tuguni dɛ, taa baara wɛrɛ ɲini ka kɛ. Ɲinan ti diya tuguni parce que ele yɛrɛ jigi tigɛra baara la fɔlɔ ka sɔrɔ i ma don a la fɔlɔ. Ko bɛɛ mako bɛ limaniya de la. Kalandenw foyi m'an sɛgɛn, an limaniya tɛ kelen, wa an pereselen de don, an t'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn, an bɛ girin ka k'a kɔnɔ de dɔrɔn, wari ka sɔrɔ. I n'i ka kiliyanw bɛ kɛlɛ kɛ. Ne nana 50,000 d'i ma, n k'i ka nin ala dari nin kɛ ne ye, ne mako ka dilan. E y'o kɛ, o ma ɲɛ. Siɲɛ wɛrɛ ne nana ka na, dɔ wɛrɛ nana ni n terikɛ dɔ ye, o fana nana t'a kɛ, a ma ɲɛ. N nana ni n terimuso dɔ ye, ko o bɛ fɛ ka BBC ɲini, ale y'a jɛ. Bon, ne automatiquement ne b'a lɔn ko ele kɔni tɛ se, e kɔni tɛ karamɔgɔ ye. Karamɔgɔya yɛrɛ ye tiɲɛ ye, mais e kɔni tɛ karamɔgɔ ye. Hali ni mɔgɔ wɛrɛ ko a bɛ na, ni ne bɔra a kalama, ne b'a f'i ɲɛna kana taa i fɛ. Parce que n'i tɛ foyi dɔn, i tɛ karamɔgɔ ye. O de ye ko nin gɛlɛya yɔrɔ ye. Bon, o de ye muriden caman mangoya. E bɛ mɔgɔw ka wari minɛ k'a dun, e tɛ se k'o mako dilan, e tɛ se ka Ala wele k'o mako dilan. E laban bɛ kɛ cogo jumɛn? E dun sigilen don, e tɛ foyi dɔn. I bɛ taa sɔrɔ isunu jalibu dɔ b'e bolo, i b'o baara dɔrɔn, ala bɛ mɔgɔw kalabara ka ɲɛsin i ma, i bɛ dɔrɔmɛ 10 10 20 20 minɛ n'olu fɛ k'o dumu. Mɛ kaba sɔrɔ e yɛrɛ tɛ foyi dɔn. Ɔ n'i nana dugu bɛɛ mɔgɔw ka wariw minɛ, ni dugumɔgɔ bɛɛ sɔmina e ma, e bɛ dɔrɔmɛ 1 sɔrɔ o dugu kɔnɔ tuguni a? O de bɛ na ni bolokɛ yaala ye. A dɔw bɛ bɔ tugan na, a dɔw bɛ bɔ ko n bɛ taa tugan na ka na. Walayi n'a bɔra fo diɲɛ wuli a t'i ye tuguni. A ka mɔgɔw b'a san ka k'a kɔfɛ. I tɛna transport sɔrɔ ka na o. E ma fɛn dɔn, a ɲɛɲini, kalan kɛ. Sheikh Abdallah y'o de fɔ kunun, a ka kuma dɔ la, a ka vocal dɔ la, n y'a ka vocal lamɛn, a ka vocal dɔ la, ko a ye kalan kɛ, a y'a ɲɛɲini, a y'a ɲɛɲini, a ye kalan kɛ. Dɔnni bɛ kalan de, a bɛ ɲɛɲini de, n'i y'a ɲɛdɔn ka ban ko baara ɲɛna. Sheikh Abdallah y'o fɔ kunun a ka vocal dɔ kɔnɔ. Mais aw tɛ fɛ k'a ɲɛɲini, aw tɛ fɛ k'a ɲɛdɔn. Mais bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ dɔnnikɛla ye, o tɛ se o. Sisan sisan mécanicien ye tiɲɛ kɛ, mais taa kilew san, i ka taa sigi jalayiri dɔ kɔrɔ, ou bien ka taa garage dɔ dayɛlɛ ka sigi ko kilew bɛ e de fɛ, k'e b'i yɛrɛ kɛ mécanicien ye. E bolibagatɔ bɛ i ka garage bila o. Il faut d'abord apprendre. F'i ka formation kɛ, i bɛ fɛ ka fɛn min kɛ, i b'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn ka sɔrɔ k'i don baara la. I tɛ se ka wuli k'i kari o kɔnɔ ka taa biki ni kaye ni walakaw san ka na bila ka foroca caman kalan k'a bila ka to k'o foroca babaw don ka tagama. I ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan, i kelen, i ka faniw ka ca, i yɛrɛ ka ca. Kelen ye lɔnnikɛla ye, e ye yɔrɔ jumɛn? Foroca bɛ se ka kɛ mɔgɔ kɛ lɔnnikɛla ye? Daba ni kalo bɛ se ka mɔgɔ kɛ dɔnnikɛla ye? Walaka bɛ se ka mɔgɔ kɛ lɔnnikɛla ye? E ka taa kɔlɔsi jan san ka na sigi n'a ye, e t'a la tɔgɔ lɔn. O tuma e ta ye mun y'ale ye? O man d'an ye dɛ. A yafa n ma, vocal suivant. Donc o la mɔgɔ min bɛ fɛ ka nin ala tɔgɔ nin baara, ka muso kun yɛlɛma, muso k'i kanu, walima ka cɛ dɔ minɛ ka di muso ma, ni saya tɛ foyi t'o fara. Hali n'a y'a sɔrɔ i y'a tigi fa n'a ba de faga, a bɛ kɛ e fɛ. Hali n'a y'a sɔrɔ faamaw de bɛ sira kan, kɛlɛkɛlaw de bɛ sira kan, i n'a cɛ so sira kan, a bɛ kari le, a bɛ san sira kan, n'o tɛ a bɛ wuli a bɛ na i fɛ. Wa a bɛ sɔn i taara dɛ. Wa n'i y'a furu a ɲɔgɔn muso ɲumanba tɛ yen, walima a cɛ ɲɔgɔn ɲumanba tɛ yen, i ye min sɔrɔ cɛ la. Tuhibbu hubban sadid, a bɛ k'e fɛ gɛlɛman, a b'i kanu nkanu dan, a b'i kanu tiɲɛ yɛrɛ la, a b'i fɛ de. Alors i ka ɲi ka mun kɛ? I bɛna papiye dɔ ɲini, i bɛ papiye ɲini dɔrɔn, i bɛ ka waati min ci komi i ɲɛ b'a la cogo min na, baaraba yɛrɛ tɛ, i bɛ ka waati min ci komi i ɲɛ bɛ ka waati min na cogo min na. Kahar min bɛ yen, parce que Musali Gazali don. Voilà, mais a nana ala opposition de la quoi. I bɛ kahar ni ci komi i ɲɛ b'a la kutuba la cogo min na. Ismun, ismun, kahar ni sanfɛ yɔrɔ nin. Ele min, i bɛ fɛ ka min minɛ ka di min ma, o tɔgɔ de bɛ don sanfɛ. N'a y'a sɔrɔ muso dɔ bɛ cɛ nin fɛ, i bɛ muso in tɔgɔ don sanfɛ k'a ɲɛsin duguma, ka cɛ nin tɔgɔ don duguma k'a ɲɛsin sanfɛ. Mais n'a y'a sɔrɔ cɛ nin de bɛ muso nin fɛ, i bɛ cɛ nin tɔgɔ don sanfɛ k'a ɲɛsin duguma, ka muso nin tɔgɔ don duguma k'a ɲɛsin sanfɛ, k'a kɛ sɛbɛnden ye ten, k'a kurukuru, ka jɛgɛ ɲini. Manɔgɔ le ka ɲi, jɛgɛ dɔ bɛ yen an b'a fɔ manɔgɔ, ale ka ɲi kosɛbɛ. Mais n'i ma manɔgɔ sɔrɔ, hali gilasi jɛgɛ min bɛ feere butigi kɔnɔ nin, firigo kɔnɔ nin, i b'o dɔ san, i b'a kun tigɛ, i bɛ jɛgɛ nin, i bɛ sɛbɛnden nin kɛ jɛgɛ nin da la, jɛgɛ nin da kɔnɔ, ka sɔrɔ ka gese wulima ni jɛman ni finman ɲini k'a siri siri k'a kaɲa, ka dingɛ tigɛ i ka bon da la, k'a don k'a ɲɛsin i ka bon da ma. Sisan a baara banna, wurudi de tora sisan. Mais kahar min don, a bɛ kunkolo dimi. Donc i bɛ se ka kahar nasi dɔɔnin bɔ, n'a y'a sɔrɔ a nasi dɔɔnin tun b'i fɛ ka kɔrɔ, a ti nasi woloma. Ni kahar nasi dɔ tun b'i fɛ ka kɔrɔ, i bɛ to k'o kɛ k'i kunkolo ko. Mais ni kahar nasi dɔ t'i fɛ ka kɔrɔ, i bɛna a nasi bɔ, kahar jabar, kahar jabar, i bɛ se k'a bɔ 306, i bɛ se k'a bɔ siɲɛ 66, i bɛ se k'a bɔ da min y'i diya, hali a siɲɛ 7 dɔrɔn. I bɛ to k'ale kɛ k'i kunkolo dama ko, pour que a ka kunkolo dimi, kunkolo dimi b'a la dɛ, a bɛ kunkolo dimi kosɛbɛ. Donc mais n'i y'o kɛ, kunkolo dimi na a bɛ nɔgɔya. I bɛ sɔrɔ sisan i bɛ to k'a wurudi. Lon fɔlɔ i b'a wurudi, ya kahar jabar, ya kahar jabar, ya kahar jabar, 1111. O lon su ta banna. A dugusajɛ su fɛ i b'a wurudi, ya kahar jabar, ya kahar jabar, 2222. O lon ta banna. Su sabanan i b'a wurudi, ya kahar jabar, ya kahar jabar, 3333. O lon su ta banna. Su naaninan i b'a wuli ya kahar jabar ya kahar jabar 4444. O lon su banna. Fo ka taa se tile 9. Tile 9nan ta bɛ taa bɛn 9999. Mais i bɛ tile 3 sɔrɔ a la tuma o tuma, ou bien tile 4 bɛɛ. I b'a a tigi tagama to a tigi yɛrɛ ma. A senna samara bɛ ban don. N'a yɛrɛ sɔrɔ sunkuru kin calakani dɔ don min bi kin kɔnɔ quartier kɔnɔ aw fɛ yen. I b'a ye a bɛ commencer ka to ka na tɛmɛ tɛmɛ lu da la. Dɔɔni dɔrɔn i bɛna ye a bɛna commencer ka don don lu kɔnɔ. Dɔɔni dɔrɔn i bɛna a bɛna teriya ta ni mɔgɔ dɔ ye lu kɔnɔ o yɔrɔ la yan. Dɔɔni i bɛna a bɛ tilen. A bɛna na kɛ sufɛlaw bɛɛ bɛ fara a kan. A laban bɛna dɛsɛ ka na don ka fɛn f'i ye. A ye sabari dɛ, a kana kurusi bɔ dɛ. O ye moriya tana ye han. Moriya tana fɔlɔ de ye jɛnɛya ye. Kɔlɔsitigiw, n'i bɛ fɛ i ka kɔlɔsi tigɛ ni ka i ka kɔlɔsi ɲɛnama b'i bolo ma a tigɛra a mɛnna Ala ka tigɛ i la. E ka jɛnɛya siɲɛ kelen kɛ ban. N'a y'a sɔrɔ i ma cɛman lɔn moriya la, walahi i bɛ kɛ komi i bɛ san 4 san 5 kɛ a gɛlɛya kɔnɔ. I ka foyi t'i jaabi tugun. Hali n'i ye saraka bɔ a ti minɛ. Jɛnɛya man ɲi dɛ. Kazalika i bɛna fɔ ko non, ne kɔni ne bɛna banba dɛ, ne yɛrɛ kɔni tɛna se ka sɔn ka jɛnɛya kɛ dɛ. Badara a y'a fɔ cogo min na nin. Ee gɛlɛya min tun ye ne sɔrɔ salon, ne tɛ sɔn ka jɛnɛya kɛ. Mais i bɛ Ala minɛ k'a baara k'a di i ka client dɔ ma. O ka jugu ka tɛmɛ e yɛrɛ ye jɛnɛya nin kɛ kan. Parce que e yɛrɛ ka jɛnɛya kɛ e ye diyadenni dɔ sɔrɔ don, ko nin ka fisa don, y'a ye wa? Mais e k'a baara k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma, o ka taa kukala ɲigi. E ma diya sɔrɔ o la. E t'a dan kɛra o ye waridenni min minɛ a bolo. Mais o tigi e y'a baara k'a di min ma, o taara jɛnɛya kɛ n'a ye ko k'a wasa kosɛbɛ, k'a wasi k'a ko kari ɲɛnama. Mais o malheur bɛna tila ka jouer ele de kan. Ele gɛrɛsɛgɛ bɛ tiɲɛ ten. Wa jurumu saba. I ye sunkuru janfa k'a to a ye jurumu ko kɛ parce que ale seko tɛ o. Cɛ min fana e y'a baara nin kɛ k'a d'a ma, ale fana, e de sababuya la ale fana ye jɛnɛya kɛ parce que ni ne tun ma ko nin k'ale tun tɛna se ka muso nin sɔrɔ ka jɛnɛya kɛ n'a ye. A sabanan, i ye jurumu lase i yɛrɛ ma. O ka fisa n'a y'a sɔrɔ ko kamalen ni sunkurunin don. N'o tɛ dɔw b'a laminɛ ka nin baara walimuso la, i cɛɲɔgɔn dɔ ka muso. Itaqillaha. Itaqillaha, itaqillaha, summa itaqillaha wa rasula. A ye sabali, a ye siran Ala ye ka siran Ala kira ɲɛ. A ye siran Ala ɲɛ. Walimuso yɛrɛ de tɛ mɔgɔ yɛrɛ k'a filɛ k'a jigin i kun na yɛrɛ ko muso dɔ tatɔ filɛ. I bɛ walimuso ye de komi i cɛɲɔgɔn. I ɲɛ yɛrɛ mana l'a kan, i b'a ta ka bɔ a kan, i t'a filɛ tugun. Mais sisan Balthazar ɲɔgɔn cayara kojugu. A bɛɛ kɛra ba, a bɛɛ kɛra, a bɛɛ, a bɛɛ, bi cɛw bɛɛ kɛra Balthazarw ye. Ni min yɛrɛ bɛ fɛ ka fɛɛrɛ jɛnɛya ma, n'a ma walimuso sɔrɔ, a dusu tɛ suma. Itaqillaha. Itaqillaha. A y'o dabila. Donc, ni recette in dira minnu ma, a dira aw minnu bɛ fɛ ka muso furu, aw minnu ye muso fɛ k'a furu, aw dɛsɛlen don a ko kɔrɔ, walicɛw nana ka n'a fɔ, a, n ye den dɔ ye, n b'a fɛ k'a furu, n dɛsɛlen don a kɔrɔ, n dun b'a fɛ ni n ma sɔrɔ ni yɛrɛ tɛ lafiya. A dabɔnin bɛ o de kama. Ou bien walimuso dɔ bɔra ka furu cɛ ka so kɔnɔ, ka baara dɔrɔn ka t'i sigi jandarabuya la sirada la yan fɛ yen. A y'o karaba k'o sama ka na d'a cɛ ma. Ou bien walicɛ dɔ bɔra ka taa tunga na, a ma ye bele, a muso n'a denw sigilen don hami ni ŋami na, a baara a tigi bolibagatɔ bɛ na. Ne delila ka Ala tɔgɔ dɔ kɛ ka mɔgɔ dɔw wele ka bɔ Côte d'Ivoire. Karamɔgɔden yɛrɛ don. A y'a muso to yan, denw bɛ yen, den 2 ou bien 3 a m'a lɔn. K'a bɛ taa munumunu Côte d'Ivoire ka taa jalibu kɛ ka sɔgɔ ka na. A taara to o yɔrɔ la, o ye muso d'a ma k'a kɛ limamu ye, a sigira o yɔrɔ la ka bonden dɔ lɔ ka d'a ma. Villageois o y'o ka kalandenw ta ka na d'a ma, a b'o kalan na. K'u ka denmisɛnninw ci ka na d'a ma, a b'o kalan na. K'o k'a ka dugu limamu ye. Ni dɔ lo, ni hɔrɔn don, a bɛ n'a ka muso tɔ ta yan, muso n'a ka denw ta yan ka taa fara kɔɲɔmuso min dira a ma Côte d'Ivoire yɔrɔ la, a bɛ taa fara olu kan, u bɛ jɛn k'u ka ɲɛnamaya kɛ. Ayi, ale ɲinɛna muso ni den 3 nin kɔ Burukina yɔrɔ la, k'i nɔrɔ kɔɲɔmuso min dira a ma Côte d'Ivoire yɔrɔ la, wa a m'a fɔ olu ɲɛna ko muso ni den b'ale fɛ, muso yɛrɛ b'ale fɛ, denmisɛnnin, jango denmisɛnninw bɛ yen. Jabaru le y'ale fana ye, ale tɔgɔ fana ye Kahar Jabaru le ye, mais ale ni nin fana tɛ kelen ye kosɛbɛ. Ne k'a ta ka cɛ dasi. A muso tilegan fɛ musoman nana ne sigi sɔrɔ ɲɛwolokolo ko de kɛra ka na ne sigi sɔrɔ ko aa ko n terimuso kɔrɔkɛ ko aa ko a ma ɲɛnabɔ dɛ, ko n cɛ nana k'a bolibagatɔ nana ko a nacogo ma diya ale ye. N ko mun kɛra? K'a ni tɔrɔsi de nana ko hali samara t'a sen na. N ko n k'a ɲɛna kɛ. Ko tɔrɔsi de b'a bolo ani kilɔtini don, a ye forocɛ de don ka kilɔti don, kɔlɔsi kelen b'a bolo ani tɔrɔsi. Ko ale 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 kɔni ɲɛ b'a la ko est ce que f'ale ma wuli. N ko foyi, ko jinɛw y'a ju fara. A nana lɔn kɔfɛ, ja taara misiri la le, Kahar mɛlɛkɛw taara a lime o yɔrɔ la yen. A y'i to misiri la dɔrɔn ka Burkina kar ta ka taga na. I y'a lɔn olu fɛ yen villageois ninnu lumière tɛ u ka dugu ninnu kɔnɔ. Donc ne fana bɔra i ka so kɔnɔ ka seliji ta, tɔrɔsi de b'i bolo, i bɛ to ka filɛli kɛ ka to ka taa misiri la. A tagara o taga cogo de la. A taara se misiri la ka seli ka ban dɔrɔn, mɛlɛkɛw ka Gahar mɛlɛkɛw k'a sɔrɔ yɔrɔ la ani Gahar jinɛw k'a sɔrɔ yɔrɔ la k'a lamaga ɲɛnama. A y'i bɔ yɔrɔ la, a bɔra misiri la dɔrɔn a tilenna Gahar la de. Kɔlɔsi ani tɔrɔsi kelen, kilɔtini dɔ de tun b'a la, a ye forocɛ don ka la o kan. Muso nana fɔ ne dɛ, n ko taa sigi, n ko foyi t'i na, n ko tile fila n k'a ɲama bolo. Tile fila ɲama lɔra, a nana fɔ muso ye ko tiɲɛna k'a k'a labɛn k'o bɛ taa Côte d'Ivoire ɲɔgɔn fɛ. Muso ko a ma ko est ce que k'a ka kɛnɛ fɔlɔ? A ko foyi t'ale la, k'ale bɔra ka taa fajiri le seli, ale yɛrɛ tora sujudu la le. Muso ko, muso ni denmisɛnnin ninnu ko jiginra ale kunna tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, ale ma se ka segin so fɔlɔ. Ale bɔra misiri la dɔrɔn, ale y'i tilen. Komi Ala farala ale kan k'olu fɛ yen ko sonw bɛ to ka na ka binkannikɛlaw bɛ to ka na ka na don k'u ka wariw cɛ cɛ. Donc e min bɛ yen n'i bɛ da i ka warinin b'i kun de ka kaw feere, ka gafe ninnu feere, a wari b'i kun de, i bɛ la n'a ye, i bɛ wuli n'a ye. Ni son nana, o bɛ bon de f'i ye. N'o ye bon f'i ye, n'u ma fɛn sɔrɔ, o b'i ju ci k'i to yen, o bɛ taa k'i to yen. Donc son hakili taara ko wari bɛ kɛ olu yɛrɛ kun. Dɔw kun ka t'u ta dogo foro kɔnɔ de. Ko donc Ala farala ale kan, ale ka wari kun b'a kun. Donc ale y'i bɔ misiri la dɔrɔn, ale y'i tilen ka na. Muso sɔrɔla, muso hakili sɔrɔla ka sigi. Sunguru nana kuma nin fɔ ne ye, a bɛ kasi la. N ko foyi t'i na. Ko mais est ce que ale ka ɲi ka taa wa? Ko parce que cɛ ko k'a ka labɛn k'o bɛna segin, u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Côte d'Ivoire. K'ale kɔni tun ye muso kelen furu. Ko cɛ ye muso dɔ d'ale ma, ale bɛ furu, k'ale n'olu bɛ vivre yen. Ko est ce que ale ka kan ka taa? N ko i bɛ taa kɛ, n k'i tɛ taa, i bɛ mun kɛ? Muso taga ko kɛra ten. Sababu de nana ten, muso ni sira sɔrɔ a taara. A n'a denw bɛɛ. Muso tun bɛ baranda de feere ka den ninnu balo. I m'a ye. Donc a ye lako ninnu, a ye ko ninnu kɛ, n'a b'a kɛ, a y'a kɛ ka ɲɛ komi a fɔra cogo min na. A kana kɛ bolojugu kan, a kana mɔgɔw tɔɲɔ, a kana mɔgɔw halaki, a kana bin mɔgɔw kan ko se b'aw ye, ko Ala tɔgɔ gɛlɛn bɛ n bolo. A y'o dabila, o de bɛ ka aw nagasi. N bɛ yafa ɲini bɛɛ fɛ, n'a y'a sɔrɔ n ka kuma digira minnu na ani vocal fana janyana, n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. N b'a fɔ aw bɛɛ ma asalamu aleykum.